Sirifila jakan filɛbagaw ka foli ale ni waleɲuman dɔn kɛ aw ye k'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ. Ala ma jɔ sabati ka wuruki ka banban k'a taama. Nin ye n ko k'a lase min bɛ kɛ Sirifila ale jakan kan nin dɔgɔkun o dɔgɔkun nin tuma ninnu na. O tuma na fɛ, nin ye ale jɛmu, nin ye ale kɛnɛ sigilen. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo. Bi an bɛ a fɔ aw ye k'a fɔ ko an ka laada, an bɛ k'a lakile hali bi, n'o de ye dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ n ko karamɔgɔba dɔ wele an ka jamana kan ko a ka se ka kuma o kan, walasa denmisɛn wulitɔlamaw k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tɛmɛna ale ni min bɛna kɛ sini, walasa u ka se ka o minɛ cogo dɔn. O tuma na fɛ, bi an ye wele bila an ka n ko karamɔgɔba ma. An bɛ foli bila a la fɔlɔ, n'o ye Isa Samakɛ Lakisili la. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'o ye. Karamɔgɔ Isa, i ni jɔ. Nba, Ala ka jɔ sabati k'a to a ma. Ayiwa, sisan kɔni, an filɛbagaw, a y'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ an ka kɛnɛ kan, i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na, wele bɛ kɛ karamɔgɔ ninnu ka u lana walasa u ka se ka kuma dɔnni bolon dɔ kan. Bi an y'a kanu ka kuma fɛn min kan, o ye woro de ye. Woro ye an ka jamana fɛnba ye min nafa ka bon dɔnniyaw kɔnɔna na. Ko caman sirilen don ale la bi. O tuma na fɛ, mɔgɔw kan ka dɔn woro yɛrɛ ye mun ye. Karamɔgɔ Isa Samakɛ Lakisila, ni maa min ye ɲininka ka fɔ woro, yala yiri den de don wa, walima yiri lili don, walima yiri yɛrɛ ku de don wa, e bɛ se ka mun fɔ woro yɛrɛ la o nasira fɛ? An bɛ Télé Sirifila lajɛbaga n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen don kiramantoya la. An sigila hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. An y'an an ka baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ ni Ala tɔgɔ ye. An tigi fɔnisere y'a kun dɔn ni Ala tando ye. Ala k'an yɛrɛ hakili yiriwa an ye. Ala ka siri foni ka bɔ an nɛn kan. An bɛ kuma minnu fɔ, lamɛnbagaw ka se ka faamuya sɔrɔ a la. Karamɔgɔ Adama Kamara, n'i ko woro, i da sela fɛnba de ma. I bɔra ka ɲininkali min kɛ ten, woro, an bɛ min ɲimi, o y'a den de ye. A den de don, a dili tɛ, a bolo tɛ, a ku tɛ, a den de don. Jamana ni yiri don walima a bɛ cogo jumɛn na? Woro in ye tukɔrɔ jamana jiri de ye, parce que n'i ye woro ta, an ka farafinna tilebinfɛ bolo in fɛ yan, a fan bɛɛ ni a yiri. I b'a sɔrɔ yiri dɔ bɛ ɲɛ fan dɔ la, o tɛ sɔn fan dɔ la. Bon, an ka sigi in cogoya la, woro ye tukɔrɔ yiri de ye kosɛbɛ. I y'a faamuya? Bon, woro, ale ye sanji siaman bɛ sɔn yɔrɔ min na, o de ye woro mayɔrɔw ye. Woro kɔni, bon, parce que ale tɛ ɲɛ gwɛkan jamana ninnu na, i n'a fɔ sa, voilà, gerenkan jamana ninnu, yɔrɔ minnu sanji man ca, a tɛ sɔn yen yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ. O yɔrɔ man d'ale ye, parce que samiya kalo 6, tilema kalo 6, o man d'ale ye. I y'a ye? Parce que ale mago bɛ ji hakɛ min na kalo 6 in bɛna kɛ, ale t'a a mago ladon ji bɛ sɔrɔ ka se ka o lawolo, n'o ye k'a produit. O de b'a kɛ a tɛ sɔn nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ. Ale ye tukɔrɔ yiri ye. O de la k'o de kosɔn, hali ni i y'a sɛnɛ an ka gwɛkan jamana ninnu na, n'o ye gerenkan jamana ninnu ye, ni a dɔw yɛrɛ bɛ, a tɛ den. A dɔw bɛ, a bɛ se ka janya, mais a tɛ den. A bɛ se ka falen komi yiri tɔw falen cogoya min na, nka a dɔw bɛ yɛrɛ, a tɛ sɔn ka den. Bon, a dɔw bɛ yen, n'a denna, a tɛ caya, a bɛ sin ka denko jɔ ten. I y'a ye? Donc ale tɛ samiya kuntala surun ni tilema kuntala jan, ale t'o fɛ. Ale t'o fɛ. Ayi. Bon, n'i y'a jateminɛ, karamɔgɔ Adama Kamara, woro filɛ nin ye, dɔnnibagaw ye tɔgɔ dɔ d'a la, n'o ye tubabu dɔnnibaga ninnu ye. Olu b'a fɔ a ma ko cola gigante a tubabukan na. U b'a fɔ a ma ko cola gigante. I y'a ye wa? Bon, u b'a fɔ taba ma, parce que an ka gwɛkan yɔrɔ ninnu na yan, woro ni fɛn min bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ dɔɔnin, o de ye taba ye. An b'a fɔ min ma ko tabanɔgɔ. Tabanɔgɔ. Voilà. Min nɔgɔ nɔgɔlama. Awɔ. Ale fana kɛlɛ a fara b'a la, a fana bɛ datugu i n'a fɔ woro denw b'a kɔnɔ cogoya min na. A fara kɔnɔ, a datugulen don a fara ma. Donc o kɔrɔ ye, hali ni mɔgɔ min ma tukɔrɔ jamana ye, i kan k'a dɔn k'a fɔ tabanɔgɔ fara bɛ wɔrɔ cogoya min na k'a kisɛw bɔ a kɔnɔ, woro fana ta bɛ ten. Woro fana ta bɛ ten. Ale fana datugulen don komi tabanɔgɔ bɛ cogo cogo. A fana denw sɛrɛdelen b'a kɔnɔ ten, i n'a fɔ tabanɔgɔ den fana sɛrɛdelen b'a kɔnɔ cogoya min na. U kɛcogow bɛɛ ye kelen. Dɔnnibagaw dun b'a fɔ tabanɔgɔ de ma ko kola nikida. U y'o tɔgɔ de d'a la parce que dɔnnibagaw bɛ u ka dɔnko tɔgɔw dilan fɛnw na. O de y'a dɔnnibaga tɔgɔ ye. O ko n'i y'a jateminɛ, karamɔgɔ Adama Kamara, taba ale bulu ka bon ni woro ta ye. A bulu ka, ale filabulu ka bon, filabulu ye panparapa ye kosɛbɛ. Woro ta t'o bɔ. Woro ta t'o bɔ yaya. Nka danfarabɔ su tɛ u furu, u furu tɛ, u denw bɛ foroko min kɔnɔ, danfarabɔba tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ye cogoya la. I y'a faamuya? Bon, u kolo fana, u kolow fana mununen don ɲɔgɔn ma dɔɔnin. Kolow fana ni bɔlen don ɲɔgɔn fɛ. N'i y'u kolow ye, i b'a ye u bɛ ɲɔgɔn ta dɔɔnin yɛrɛ. I y'a faamuya? Nɛgɛya de bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn ma, nɛgɛya de ye goût ye yaya. U nɛgɛya ninnu de tɛ kelen ye yaya, parce que taba ale ka timi. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɔ, woro ka kunna, i m'a ye? Bon, sisan o danfarabɔ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. O n'i y'a jateminɛ, karamɔgɔ, tabakisɛ, n'i y'ale laja k'a bunde, ale bɛ kɛ nanɔgɔlan ɲumanba de ye. I y'a faamuya? A bɛ tobilikɛlaw dɛmɛ nanɔgɔlanko la kosɛbɛ. Ɔ, nka an ka girinka jamana ninnu musow fanba t'ale ka nanɔgɔlanko kalama. U tɛ nin dɔn. I y'a ye? N'o tɛ, a nanɔgɔlan ka di kosɛbɛ, ka di n'a la yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. I y'a ye? Karamɔgɔ Adama Kamara, woro ale ye fɛn nafamanba de ye an ka jiriw la. Jiriw la nafamanba de don. O de y'a kɛ woro yɛrɛ jogo, parce que jogo ye fɛn dɔ de, ale sigilen de don fɛn na ye. O kɛwale de bɛ jogo nin labɔ. Kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Jogo in sigilen b'a la, a kɛwale de b'a labɔ. O woro yɛrɛ jogo, a kɛwale de nana dɔn an ka mɔgɔw ka ɲinini sen fɛ. O de la u nana dɔn k'a fɔ woro tiɲɛ yɛrɛ la fɛn nafamanba don, n'a sera k'a sen don an ka ko caman na yaya. A jogo de y'o kɛ. Ɔhɔ, a jogo de y'o kɛ. O n'i ye woro ta, karamɔgɔ Adama Kamara, nɛgɛya dɔw b'a la, n'o ye goût ye, timiya ni kunaya ninnu, i b'o minnu sɔmi a la. Woro ta la, nɛgɛya fila jate de bɛ woro la yaya, goût fila jate de bɛ woro la yaya. Bon, a goût fɔlɔ la, fɔlɔma, n'o ye kunaya ye, o t'a nege don a ɲimibaga la yaya. N'i y'ale ɲimi, kunaya de bɛ kɔn ka fɔlɔ ka na. Kosɛbɛ kosɛbɛ. O t'a nege don mɔgɔ la. Ɔ, a nɛgɛya filanan in, o de ye fɛnɛya ye. Fɛnɛ bɛ woro la. O fɛnɛya in, woro fana ɲimikun tɛ o kama ye. Ɲimikun de bɛ woro la. Ɔ, n'i y'a ye a kɛla an ka kɛnɛ in yɛrɛ jiri bɛɛ la sarama ye, ka kɛ jiri bɛɛ la lagarɛnin ye, ɔ, a ɲimikun in dɛ, o de nana a bila jiriw ka lagarɛya jɔda la. Naamu, bisimila. I m'a ye? Bon, woro filɛ nin ye, an ka mɔgɔw nana ye u ka ɲininiw senfɛ, u nana ye woro jɔda ka bon kosɛbɛ adamadenya la, parce que o jɔdaw la, an tɛ caman t'a la, mais an bɛ dama damaw t'a la. Olu la, woro ye bagalankari ye. Poison. Poison, empoisonnement. Woro ye o fɛn nin tiɲɛnaba de ye. O de nana ka sara di woro ma, parce que an ka kɛnɛ nin kan yan, n'i y'a jate minɛ, n bɛ kɔrɔtɛ bɔ i la, n bɛ kɔrɔtɛ bɔ i la, a kɛmɛ la 90 bɛɛ ye empoisonnement ye. 90 bɛɛ bɛ taa kɔnɔbara de ta sira fɛ. U bɛɛ bɛ taa o sira de fɛ, ka baga k'i kɔnɔ, o b'i faga, u b'a fɔ k'u ye kɔrɔtɛ bɔ i la. I y'a faamuya? Bon, 8, o ye ka fɛn dɔ dilan nɛgɛ wala ka fɛn dɔ dilan tulu la, i kɔni bɛ maga a tigi la quand même. I ka toucher a tigi la. I ka maga a tigi la n'o ye. O ye 8 ye. O ye 8 ye. Kɛmɛ dɔ 8. Ɔ, 2, o de y'a ye, o dɔnnibaga de y'a ye, ale bɛ se k'i tɔgɔ ta ni ka ko k'i la. I ma ye wa? Bon, an ka mɔgɔw nana kɛ nin fɛn nin kalama woro la min kɛ. Bon, n'i don y'a jateminɛ, mɔgɔ tɔgɔtigi, mɔgɔ min ye ŋɔna ye, senkola. Olu caman bɛ yen, i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ k'a kɔ. Kɛ b'olu de kɔ dɛ. Kɛ b'olu de kɔ. N'i y'a mɛn Parce que n'i bilala mɔgɔw ɲɛ, i yɛrɛ ka jɛn n'a ye ko mɔgɔw bɛ k'i kɔ de. Kosɛbɛ. I fana ka jɛn n'o ye, nka e de b'i to ɲɛfɛ sa ka i yɛrɛ ɲini, ka i janto minnu b'i kɔ la. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Bon, sisan o la sisan, woro nana kɛ, woro ye o valeur sɔrɔ bagalankariya la, k'a sɔrɔ an fɛ yan, an ka empoisonnement in de ye kɔrɔtɛ yɛrɛ fanba bɛɛ ye. O tuma mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye tɔgɔtigi ye, n'u bɛ taa yɔrɔ dɔ la, yɔrɔ bɛ yɔrɔ la, ni suma dila e ma yen, e tɛ se ka ban a la. I tɛ se ka ban a la, parce que i ka mɔgɔ min bɛna d'i ma, tiɲɛ yɛrɛ la, a man kan i ka ban o bolo fɛn na. Nka min kɛra la, o tigi yɛrɛ t'o dɔn. O tigi yɛrɛ t'o dɔn, wala hali a dɔw bɛ se ka fara kɛbagaw kan yɛrɛ de. O bɛɛ bɛ se ka kɛ, parce que adamaden ɲɛgɛn b'a kɔ, a kɔnɔ de. O tiɲɛ. Jiriw ni fɛnw ɲɛgɛn b'u kɔ kan, nka mɔgɔninfin ɲɛgɛn de b'a kɔnɔ de, mɔgɔninfin tɛ dɔn. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Bon, sisan ɔ, ni olu ye fɛn di e ma, o tuma walasa k'i yɛrɛ ɲini, a kɛla sɔrɔ foyi ma k'a la wala fɛn kɛla la o, n'i ye olu ka olu bololafɛnw ta k'a don i kɔnɔ, parce que fɛn fɛn n'a ye adamaden kɔnɔ sɔrɔ ka ban, a bɔl'i bolo kan dɛ. A bɔr'i ka bolo kan. A bɔl'i ka bolo kan pewu. O ye tiɲɛ. Parce que kɔnɔbara ye fɛn dɔ de ye, aa, n'a ma kɛ sisan ye komi mansinmafɛnw cayala, fɔlɔ kɔnɔbara tun tɛ ko dɛ. A tɛ ko. Ɔ, ni fɛn fɛn jigila ye ka ban, n'a bisila kɔnɔminɛnw bolo ni ka a ji sɛnsɛn k'o kɛr'u ka taa joli fɛ ka ban, n ka cɛ, o y'i farikolo sɔrɔ dɛ. Allahu akbar. I bɔli o la fɔ ni Ala ka latigɛ nana dɛ, n'o tɛ a ma nɔgɔn. Bon, o tuma sisan woro nana jɔ o bagalankariya dakun min na, i bɛ se ka o mɔgɔ dɔw bolofɛn minɛ k'a dun teliya bolo ma. N'i y'a dun dɔrɔn, i bɛ woro dɔ kari o kan k'o ɲimi. A bɛ kɛ ka baga lakari a nɔ geni de fɛ. Nka n'i y'a to yen fɔ i y'a ɲimi fɔ a sela joli la ka ban, tuma dɔ la, hali n'i ye woro ɲimi, a dɔw la, n'i si ka ca, i bɛ bɔ, nka a dɔw la, a bɛ s'i kɔrɔ. O la, a ɲuman dan ye min ye, i b'a sɔrɔ an bɛnbaw n'u tun ye dumuni kɛ yɔrɔ min na, wala u sigalen bɛ yɔrɔ min na, u sin ka woro kɛ ten karaw ka woro o ɲimi o kan. K'o ɲimi o kan. Voilà, o de b'a baga lakari. O tuma n'o kɛla, hali n'o y'a sɔrɔ u jugu dɔ kɛlen bɛ ka u bila u ɲiw fɛ ka na juguya fɛn dɔ dilan walasa a bɛ se k'u faga, o tuma o bɛ olu jɛ. I y'a faamuya? Kosɛbɛ. O fana de bɛ kɛ e ka sara ye ka ŋɔnaya di i ma. Bon, woro K'a fɔ ko an y'a bon. Voilà. Nka an ma s'a. An y'a bon, an ma sɔrɔ yaya, an b'a ɲini de hali bi. Donc e b'i janto i yɛrɛ la o de la. I y'a dɔn sisan, mɔgɔ jugu min bɛ na k'a bɛna fɛn dɔ turu i la, i b'o ye o, mais min nalen bɛ nin dibidibi sira in fɛ, a ye man di. A ye man di. Bon, surtout a nalen bɛ e ni e ka mɔgɔ de ye, mɔgɔ min vraiment i n'ale cɛla ka gɛlɛn quoi. Yaya, an ka mɔgɔ caman tola nin fɛn nin gɔngɔn na dɛ. Bon, woro nana bɛn ni o sanga ye ka sɔrɔ ka nin valeur ba nin di woro ma. O de la woro ka mɔlɔn de sɔrɔ o la. O ye woro kɛwale dɔ ye. Bon, woro kɛwale dɔ fana bɛ yen, hali ni fɔɔnɔ cunna i kan, fɔɔnɔ ka cun e ka sisan k'a tɛ jɔ pewu, n'i ye worokunba jɛman, dakabana worokunba jɛman ta, n'i y'a kari k'a bɛɛ ɲimi, k'a ɲaga n'a ji bɛɛ kunu, aa, i tɛ se ka o den saba kɔni ɲimi ko fɔɔnɔ ma jɔ, n'a gɛlɛyara cogo cogo la. O woroden saba k'o ɲimi ka tugu ɲɔgɔn na ko fɔɔnɔ ma jɔ, o bɛ gɛlɛya. A dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ i bɛ tilankɛ ɲimi, i b'o fɔɔnɔ, filankɛ filanan i b'o ɲimi, a dɔw bɛ kɛ i t'o fɔɔnɔ. A dɔw bɛ se ka kɛ i bɛ se ka pɛrɛn fila bɛɛ ɲimi, i t'o fɔɔnɔ, mais kɔni pɛrɛn sabanan kɔni, o b'a sɔrɔ a commencera ka jɔ. Yaya, woro nana dakun caman de la a ka mɔgɔ latanga dakun na. O de nana kɛ fo woro nana yɛrɛwoloya tɔgɔ ta an ka kɛnɛ kan yan. Furu mɔgɔninfin sɔngɔ nana kɛ woro ye, k'a sɔrɔ wari tɛ mɔgɔ sɔrɔ, sanu t'a sɔrɔ, nka woro b'a sɔrɔ. Donc woro ka juguya ninnu de nana kɛ sababu ye fo ka na woro kɛ an ka dakun na mɔgɔninfin yɛrɛ sɔngɔ ye, fo ka kɛ yɛrɛwolo yɛrɛ kɔrɔɲɔgɔn ye, yɛrɛwolo kɔrɔɲɔgɔn. Yaya, k'a fɔ karisa ye yɛrɛwolo ye. O misaliya ye min ye, u b'a fɔ ko an b'a ɲini woro tan denw bɛɛ lajɛlen fɛ. Voilà. O bɛɛ lajɛlen k'u hakɛ to. Ni mankan ka ca sa, i b'a sɔrɔ ni u b'a fɛ san, dugu kuma bɛ yen san, u b'a fɔ ko mɔgɔw ko mankan dabila, mɔgɔw ka mankan dabila. Ni mɔgɔw ma sɔn mankan dabilali ma, u b'a fɔ ko an b'a ɲini yɛrɛwolow bɛɛ fɛ u k'u da di. Ni kelen dɔw b'a fɔ an b'a ɲini woro tan denw bɛɛ fɛ. Donc o kɔrɔ ye woro nana bila yɛrɛwoloya fana nɔ. Kosɛbɛ. U b'a fɔ fana ko sosilan ta tɛ muso ye, ko woro tan de ta don. Y'a ye, woro tan o de ta don. Y'a ye wa, woro ye valeur ba de sɔrɔ ninnu kama. Woro ye fɛn fana, woro, an ka kɛnɛ nin kan, an ka mɔgɔw ka jateminɛ na, u nana ye hali woro, n'i bɛ woro ɲimi, a bɛ mɔgɔ joli ko k'a saniya, ka mɔgɔ joli fana fanga don. U ka jateminɛ nana se olu bɛɛ ma. O bɛɛ nana kɛ woro sanga wuli sababu ye. An ka mɔgɔw nana ye fana, bana dɔ bɛ musow minɛ ko sinji kunna. A bana bɛ dɔn de k'a sɔrɔ an ma arajo sɔrɔ fɔlɔ. A bana, an ka musokɔrɔbaw, an bɛ ka fɛn minnu ɲɛfɔ ten, an bɛ hakɛto ɲini dɔnnibagaw fɛ o la. Sabula dɔw ka wari ɲini wala dɔw ka dumunikɛ da de don. An bɛ k'o de fɔ ten, jama ka a ye, ka a lamɛn, k'a faamu fana. Ɔ, minnu ka dumunikɛ da don, an bɛ hakɛto ɲini, parce que ninnu ye dɔnniya ye, an kan ka jɛ, jama bɛɛ kan ka jɛ a dɔnni de la. Ɔ, nka i bɛ se ka labɛnni min k'a la, o ye kelen dunduguma ye, i b'o k'i ka wari ɲini. Mais adamadenw magoɲɛfɛn, an bɛɛ ka jɛ ka kɛ o kalama. A sera sa, o bɛɛ ka bɔ o wala an ka mɔgɔw kan ka jɛ ka kɛ o kalama. Ni e ye ko dɔn ka ne to, i tɛ taa o. Ni e ye ko dɔn ka ne to, i tɛ taa. I boli ɲɔgɔn. Wala ka boli fura dun k'o to yen. K'o to yen, i tɛ taa. Bon, mɔgɔ filɛ nin ye, adamaden, karamɔgɔ Adama Kamara, adamaden ɲi ɲi min ma ko dɔn, ale ka jugu ma ni jugufin ye. Donc o de la, diɲɛ bɛɛ la, mɔgɔw bɛɛ bɛ jɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'a ka jamanadenw lakunun quoi. Donc o fɛn de kama, an bɛ hakɛto ɲini o fɛ. Karamɔgɔ Adama Kamara, u b'a fɔ o bana in de ma ko sinji kunna. A bana in, k'a sɔrɔ arajo ninnu ni fɛn ninnu ma sɔrɔ an ka mɔgɔw bolo, u tun b'a dɔn de. A tun bɛ caman den faga dɛ, parce que ni bana in bɛ si muso sin na dɔrɔn, ni den ye sin min dɔrɔn, a bɛ den faga de. Tumukisɛ caman de bɛ sinji la, olu bɛ taa nɔrɔ nɔrɔ nugu la k'a kin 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 kin, kɔnɔdimi tɛ ban den na f'a bɛ sa. Dɔw bɛ se ka den saba, naani, duuru bɛɛ kasara nin ko den tɛ jɔ. Ko den tɛ jɔ. U bɛ taa da dabali wɛrɛw kun, k'a sɔrɔ n m'a fɔ dabali ye nkalon ye, nka i bɛ taa sɔrɔ bana min bɛ yen, o fana ɲɛɲinibaliya b'a la. O musokɔrɔbaw tun b'a fɔ ko muso ka sinji in bisi ka bɔn duguma. N'a ye sinji in bisi ka bɔn duguma, u bɛ mɛnɛmɛnɛ ta, dugumɛnɛ. N'u ye dugumɛnɛ ta, u b'o bila sinji la k'o lamaga sinji in na. Ni dugumɛnɛ taamana ka bɔ dɔrɔn, o kɔrɔ ye bana tɛ sin na. Nka ni bana bɛ sin na, sinji in sɛgɛ yɛrɛ de bɛ dugumɛnɛ faga. Nin delila ka kɛ n ɲɛna. Donc nin ye arajo de kɛlen. Radiographie de filɛ nin ye tan. N'u kɛla dɔrɔn, u b'a fɔ ko ka sin konko, parce que bana bɛ sin na. Tumukisɛ b'a la. Tumukisɛ b'a la. Dɔw fana bɛ labɛn dɔw k'a la, u b'a konko. U bɛ sin nin konko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, e yɛrɛ bɛ tumukisɛ camanba de bɔlen ye sinji. Nka k'a sɔrɔ woro bɛ se ka sinji in banakisɛ faga, k'a sɔrɔ hali a konkoli in tɛ. Cogo di? Voilà, n'a ye woro ɲimi, a bɛ woro ɲimina min kɛ, woro ɲimi de bɛ kɛ sababu ye ka sin nin kɛnɛya, parce que n'a ye woro ɲimi, woro bɛ taa joli fɛ. N'a taara joli fɛ, joli de bɛ taa bayɛlɛma ka kɛ sinji nin. O tuma, o de bɛ taa sinji banakisɛ min bɛ sinji la, ka taa o banakisɛ ninnu faga. I y'a ye wa? Bon, an ka mɔgɔw ye nin nafa caman, u ye nafa camanba de dɔn woro la. O de la, u ye woro ta k'a bila u ka adamadenya magoɲɛ dakun bɛɛ la. I y'a ye wa? A ma kɛ kunfɛ ten, parce que dɔw fana bɛ woro, u b'a lagosi ko woro filɛ nin ye, ko a man ɲi. Dɔw u bɛ kuma caman caman fɔ woro ma. Nka n'i y'a ye woro bɛ farafinna jamana dɔw la, olu yɛrɛ ni worodugu cɛ, a bɛ taa fɔ kilomɛtiri 3000 la. A cɛ ka jan, nka olu bɛɛ b'u ka magoɲɛkow ɲɛnabɔ a la. Woro nafa de y'o kɛ. N'o tɛ, mɔgɔ dɔ ma a ta ka sin ka taa a ko jagoya don dɔw kun ma. Mɔgɔw kunna, walima sariya dɔ ka sin ka na n'a ye k'a fɔ ko bon, ni fɔ bɛɛ ma woro ɲimi, an b'a kɛ tan, an b'a kɛ tan, o sariya ma na. O ma kɛ. Woro yɛrɛ valeur, a mɔlɔn, u yɛrɛ de y'a yɛrɛ officialiser k'a yɛrɛ diya mɔgɔw ye. O tuma, o kɛla min kɛ, mɔgɔw bɛɛ jɛla ka ta ɲɔgɔn fɛ ten. Bon, sisan, minnu bɛ, u bɛ woro kuma caman fɔ woro kan, dɔw b'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ bana. I y'a faamuya wa? Ko woro, n'i ye woro ɲimi dɔrɔn, k'a b'i bana de. I y'a faamuya? O kuma nin tɛ tiɲɛ ye. O dalilu? O dalilu ye min ye, n'i y'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ bana, san joli an ka mɔgɔw b'a ɲimi? Aa, o b'a sɔrɔ mɔgɔ caman banana dɛ. Bon, sisan, colonisateur nalen, a nana sɔrɔ, parce que fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ colonisateur ka dakun kɔfɛ. O kɔrɔ ye marabaga minnu tun, voilà, marabaga jugu minnu tun bɛ yen ka na coloniser k'an mara. Ni olu nana sɔrɔ i ka bololafɛn fɛn fɛn bɛ yen, u ye mɔgɔ min mara, n'u nana sɔrɔ i bololafɛn valeurman fɛn fɛn bɛ olu ka civilisation kɔfɛ, u tɛ o valoriser. O de kɛra sababu ye ka nkalon camanba da woro la walasa ka dɔ bɔ a valeur la quoi, parce que u nana waati min na, o y'a sɔrɔ woro b'a a ta wusu ta yɛrɛ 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 la. U nana sɔrɔ woro ko si tɛ se ka kɛ ni foyi tɛ se ka kɛ ni woro tɛ. Y'a ye wa, hali n'aw b'a ka teriya don, a bɛ woro kɛ k'a fɛn kɛ. Hali n'aw b'a kale, aw b'a siɲɛ woro la. I y'a ye wa, ko caman bɛ yen, olu bɛɛ bɛ kɛ n'a ye. I y'a faamuya? Donc u ye fɛɛrɛ kɛ walasa ka dɔ bɔ nin fɛn nin valeur la. Parce que ni olu ta tɛna sɔrɔ o la quoi. Voilà. Parce que woro bɛ bɔ an fɛ, an yɛrɛ fɛ yan. Et puis a ti an bali ye olu ka fɛn na. Ayi. U bɛ nafa sɔrɔ min na. Olu dun t'a fɛ an yɛrɛ ka hali an sen ta ka sɔrɔ sen daɲɛ kelen, o y'a sɔrɔ olu ka nafa bɛ o de la. Voilà. Bon, o kɛla min kɛ sisan, u ye nkalon caman da woro la k'a bɛ mɔgɔ bana. Bon, n'i taara, hali ni bana dɔ y'i u fɛ yen, n'u ye bana nin ɲini ka sɛgɛn kolokoto dɔrɔn, u b'i ɲininka k'i bɛ woro. Ko i bɛ woro ɲimi. N'i ko ko i bɛ woro ye, ko wa k'o don. N'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye ko woro bɛ mɔgɔ bana, bana kelen de kan ka fɔ a bɛ nin bana in bila mɔgɔ la, bɛɛ k'o dɔn ka kɔn bana minɛli ɲɛ. O tuma n'i bɛ woro ɲimi dɔrɔn, a bɛ nin sɔrɔ. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'i bɛ sigirati min kɔni, fogofogobana kɔni b'i fa sa. Ɔ, nka n'i bɛ woro ɲimi, nin bana in b'i yan yɔrɔ in tiɲɛ, a b'i biɲɛ tiɲɛ wala a b'i sɔn tiɲɛ. Woro ka kɔlɔlɔ kan ka dɔn ka kɔn a ka mɔgɔ bana ɲɛ. Nka n'u dɛsɛla bana min ɲɛ dɔn na dɔrɔn, u b'o doni da woro kun ye. O b'a yira, o dalilu y'a yira k'a fɔ kuma min fɔla ten ko tiɲɛ t'o la. U b'a fɔ fana k'a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ja. Adamadenw bɛɛ tɛ kelen ye, i y'a faamuya? Parce que woro filɛ nin ye, n'i ye woro ɲimi dumuni kan, n'i y'a ye a bɛ baga tiɲɛ. Kamara, hali n'i sila ka woro ɲimi, n'i taara binata la, lamɛnbaaw ka hakɛ to ani filɛbagaw, n'i taara binata la, i tɛ woro couleur ye i binata la. Mais a ka ca la, dumuni caman bɛ yen, n'i taara, n'i ye o dumuni nin dun sɛbɛkɔrɔ dun, n'i taara, i b'a couleur ye i binata la. N'a ma kɛ sisan, an kɛlen bɛ ka binata fili kɛ. O de la mɔgɔw t'u ka bana cogo dɔn. I bɛ taa fili ka tɛmɛ n'i sen fila ye, k'a sɔrɔ i tɛ sɔn ka dumuni dun i kun fɛ, k'a sɔrɔ e bɛ taa binata fili ten. I t'a dɔn min b'i farikolo la, parce que e ye min don i kɛtɔ ka o don i da kɔnɔ, e y'o ye a bɔtɔ. I ka kan k'a ye o, k'a dɔn a bɔra cogoya min na, a donna cogoya min na. I y'o ye ka ban, i kan ka sɔmi sɔrɔ a bɔtɔ la. A b'i dɛmɛ dɛ, a b'i dɛmɛ kuma caman na. Hali ko caman bɛ yen kɔnɔlabana na, a t'i sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛnama. Nka bi, komi sisan sutura yɔrɔ ninnu nana kɛ sababu ye, o kow bɛɛ dabila la. Mais hali i bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ walasa i ka i binata ye, a ka ɲi. Dumuni caman bɛ yen, suman caman bɛ yen, wala fɛn caman bɛ yen, n'i y'a sɛbɛkɔrɔ dun dɔrɔn, i b'ale ye binata la. Mais hali n'i sila ka woro ɲimi, i tɛ woro couleur ye i binata la pewu. I y'a don dumuni min kan dɛ, ale bɛ taa yɛlɛmɛ de, a nɔsinaman don k'o fari ta k'o neutraliser. I y'a faamuya? Ale de bɛ to o de neutraliser, o de y'a ka baga faga ye. O tuma, parce que furu kɔnɔna na, fila furu kɔnɔna na, o min bɛ dumuni foronki, ni o de ye moteur ye, ale bɛ dumuni foronki, ale bɛ taa woro ni o dumuni o bɛɛ foroki ɲɔgɔn fɛ. Woro yɛrɛ b'o couleur ta ni ka sɔrɔ k'o baga tiɲɛ. I y'a faamuya? Bon, sisan n'o kɛla, o dumuni in kan ka kɔlɔlɔ fɛn fɛn se e farikolo ma, o t'o kɛ. O tuma sisan, i ka goyɔkɔlɔ gɛn minnu bɛ farikolo la, n'o ye globule blanc ninnu ye, ne farikolo kɛlɛcɛ ye, olu bɛ se ka farikolo yɛrɛ kɛ rebelle minnu bɛ farikolo la ye, ka olu bɛɛ sela sa joona a ka dɛmɛ la. Ayiwa, an filɛbagaw, an b'a fɔ ye k'a fɔ ko tuma ale koronna. Isa Samakɛ Lakisila de bɛ ka woroko ale ɲɛfɔ. Tuma koronna ka sɔrɔ an bɛ nin yɔrɔ in de la. Folikan laban walasa an ka bi ta kuncɛ. Ni Ala ma basi kɛ, don nataw la an na tɛmɛ ni woro in tɔ ye k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Samakɛ. Bon, an kɔni bɛ folikan laban min di mɔgɔw ma, Ayiwa, an filɛbagaw, yɔrɔ aw yɛrɛ bɔra ka wasa sɔrɔ Lakisila a ka woro ni ɲɛfɔli la. O tuma na fɛ, nin bɛ dan sigi an ka bi ɲɛfɔli la. Nka an bɛ taa Isa Samakɛ Lakisila fan fɛ, folikan laban min b'a bolo, a ka se k'o kɛ walasa an ka jɛmukan in kuncɛ. Nka ni Ala sɔnna ma, an bɛ layidu di an lamɛnbagaw ma k'a fɔ don wɛrɛ woro in tɔ bɛ ɲɛfɔ. Samakɛ. Karamɔgɔ Adama Kamara, an bɛ Télé Serifula filɛbaga ni a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ Ansaridini mɔgɔw yɛrɛ, an b'u fo. An bɛ karamɔgɔ Hayidara, an b'a fo, a n'a ka denbaya bɛɛ. Karamɔgɔ, ni jamana kunu fɛn bɛ yen, mɔgɔ min ye jakanso sigi ka jamanadenw kunnafoni u yɛrɛ kan na, aa, dɛmɛ tɛ tɛmɛ o kan dɛ, parce que diɲɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ, ɲɔgɔn faamubaliya gɛlɛya de bɛ diɲɛ kɔnɔ. Donc o gɛlɛya min bɛ yen, télé bɛ kɛ sababu ye k'o basi kosɛbɛ. An kɔni bɛ min fɔ, an b'a fɔ k'u bɛɛ ni jɔ, ko ma ye jɔ sabati k'a to a ma. I Samakɛ. Ayiwa, an b'a fɔ aw bɛɛ fɛnɛ ma ko aw ni jɔ, k'a fɔ ko Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na. Nin de kɛra aw tulo garijɛgɛ ye, ka aw bɛɛ fo aw ka sigiyɔrɔ la. Ala ka tuma wɛrɛ yira an na. Aw ni jɔ, Ala ma jɔ sabati ka wuruki ka banban k'a to a ma. Aw ni ce.